filɛbagaw foli ni tan ne bɛ ka taa o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ni wagati na o bɛ ka Mali kunnafoni point net teleso de lajɛ ni wagati na an bɛ kɛnɛw la Mandi kɔnɔna na n'o ye dankɔrɔba kɛnɛ dankɔrɔba kɛnɛ ne y'a fɔ aw ɲɛna a bɛ dankɔrɔba dama de wele dankɔrɔba kɛnɛ n'an sigira kɔnɔ dɔkɛlaw a bolo ko fɔ mɔgɔ ni sɔnna k'i bolo denkɔni ta na baara i ye dankɔrɔba ye ni sɔnna k'i sigi k'i hakili jagabɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ni ne ye nin kɛ a bɛ se ka nin kɛ ne ka siniɲɛsigi ye olu mɔgɔ masinaw olu de bisimilalen don jamukan kɛnɛ kɔnɔna na bi ta in a ma nɔgɔn dɛ ne kanubaw Mali kunnafoni point net kanubaw bi ta in ma nɔgɔn dɛ parce que ni ko ɲagalibaatɔ ma k'a ka tasuma mana dɔrɔn n'a nunji ma fa daji ba fa nka ne tɛna kuma ba fɔ mɔgɔ min b'an bolo kɔrɔ bi denmisɛnnin don bamananw ko ten ko denmisɛnnin tigɛ kuko ɲuman a bɛ makɔrɔba dɛgɛ nɔɔni mais est ce que nin tɛ fɛ k'a cɔngɔn yɛrɛ de mɔgɔ min b'an bolo kɔrɔ bi a b'a seko kɛ kosɛbɛ seko ni dɔnko la dɔnkilidala don denmisɛnnin fitinin a ka di diɲɛ ye buna hadamaden fɛn o fɛn bɛ yen ko seko ni dɔnko ka di ye n'a ye dɔnkili da a dɔnkilida kan bɛ don i la nka ne yɛrɛ t'a dɔn dɛ ne kɔni y'a wele a ka na an ka ɲɔgɔn baro yalasa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ni farajɛla an bɛ se k'a dɔn cogoya min na ko nin de ye karisa ye parce que a bɔɲɔgɔnw ka ca kosɛbɛ wa tɔgɔma caman de b'a la dɔ b'a fɔ ye ko ne b'a dɔn i t'a dɔn Dabara Junior mais Dabara Junior kelen min don ne bɛ n'a to ale yɛrɛ de bolo a bɛ n'a fɔ ne ye ne ye Dabara Junior min ye parce que ne yɛrɛ ye Dabara Junior dɔ ye o hali sisan ni ne ko n ko ne b'a fɔ sisan ne yɛrɛ b'a fɔ a ma k'o ye sa o tuma na n b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka kɛnɛ Mandi kan ne balimakɛ ni ɲankuma an b'a ni ɲankuma nti a diyara n ye comme i yɛrɛ ka kuma don ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga nunji b'a faga o tuma na voilà ala k'a ni sahaba bɛɛ amina an y'i wele bi kosɛbɛ an bɛ dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ kɛnɛ bɛ dankɔrɔbaw de ko fɔ kosɛbɛ an y'a ye i fana ye dankɔrɔba ye ala sɔnna parce que cɛya man jugu musoya man jugu dusukuntanya de ye baara ye o ye tiɲɛ n'i kɛra mɔgɔ ye ni dusukolo b'i la i ye dankɔrɔba ye o ye tiɲɛ kosɛbɛ an b'a mɛn Dabara Junior an bɛ fɛ k'a dɔn Dabara Junior ye jɔn ye i tɔgɔ yɛrɛ ani jamu Dabara Junior nana cogo min na i k'o fɔ an ɲɛna ani e yɛrɛ bɛ bɔ min i ye maliyɛn ye wa ou bien ayiwa nanga tata bisimila. D'accord, merci beaucoup Fatimini diyara n ye en fait Dabara Junior nacogo b'a la mais Dabara Junior yɛrɛ tɛ u b'a fɔ ne ma ko Dabara fitinin parce que Dabara Junior ka ca mais Dabara fitinin ye kelen o tɛ fila ye ndesani voilà Dabara Junior caman bɛ yen comme i yɛrɛ y'a fɔ sa e yɛrɛ ye dɔ ye ne yɛrɛ ye dɔ ye koyi ne yɛrɛ bɛ se ka kɛ dɔ ye ne fana bɛ se ka kɛ dɔ ye tu vois moi je me nomme ne tɔgɔ Alu Keita ne bangena Bamakɔ Kalabankura mais ne fadugu o ye Sikiri ye o bɛ bɔ o bɛ Lajinɛ fɛ o b'o fɛ ko n'i sera Kuremale ni Sikiri cɛ ye kilo 80 c'est comme ka bɔ Bamakɔ ka taa an ka dugu la kilo 100 Allahu akbar donc ne ye Guinéen de ye mais ne wolola yan n fa bɔra an ka dugu la Lajinɛ ka na Mali kɔnɔ a kɛra yan sigibaga ye sigi kɛ maliyɛn ye tabarikala donc ne ba ale ye Jitumuka ye o ye Umu Dumbiya ye ne fa ye Musa Keita ye donc ne ye Guinéen ye bon i ko Dabara Junior nana cogo di donc diɲɛnatigɛ la bɛɛ n'i dakan don o ye tiɲɛ ye comme fɔlɔ dɔnkilida tun ye siya de ye mais bi dɔnkilida ye métier de a kɛra métier de ye i b'a kalan ka s'a la k'i balo a la donc an b'o fɔ o ye métier ye mais fɔlɔ dɔnkilida tun ye siya de ye a kun ma nɔgɔn fɔlɔ dɛ i bɛ wolo k'a sɔrɔ aw ka so i bɛ wolo k'a sɔrɔ i faw b'a kɛ i yɛrɛ b'a kɛ
mais dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ wolo ka sɔrɔ dɔnkilida b'aw ka so i tɛ kɛ dɔnkilidala ye mais dɔ bɛ yen i siya dɔ i bɛ k'a ye voilà donc du coup dɔnkilida nana cogo min na depuis ne ka dɔgɔ n kun kan ka di dɔnkili la mais ni dɔnkili genre ninnu tɛ ni tun ye dɔnkilida n'i y'a lamɛn n'a diyara n dusukun ye dɔrɔn n bɛ se k'a da wa e b'a kanu mais généralement denmisɛnnin la n ye dɔnkili min kanu kosɛbɛ ni bɛ so la n'o kun ka di o ye zigiri de ye donc n bɛ se zigiri la tun bɛ zigiri da mais hali sisan n bɛ se ka zigiri sumɔ sigi ka wuli n tɛ dɔnkili wɛrɛ da n m'a fɔ aw ye n ko kamalen bɔ fan ka ca e ka o dɔnkili i denmisɛnnin ma dɔnkili min kun ka di ye kosɛbɛ bon e ka kuntigɛ ta n ye zigiri fana kanu Solomani Jara ka sanayɛlɛ ne fɛ donc n y'a kanu o de fɛ mais avant que o sanayɛlɛ yɛrɛ ka na wagati min na n tun bɛ dɔnkili min da o tun ye farafinna lolo ka joranga o bɛ bɔ wagati min na o wagati de kun ka di n ye fɔ ba ye guitare san ka di yan n tun bɛ to ka kulonkɛni k'o la donc n'an bɛ école la ni chant bɛ ka kɛ moi j'étais le premier chant an ka classe kɔnɔ o ye kelen ye la deuxième fois que k'a daminɛ n ka premier cycle la fo ka taa se second cycle ma donc ne tun ma bɔ les trois premiers kɔnɔ en fait ni n tɛ kalan yɛrɛ fana la ici bɛɛ n tun tɛ n bɛ école chômé n tun tɛ sɔn kalan ma mais hakili kun ka di quoi donc ni n tun ye chant daminɛ ni ye chant daminɛ donc an ka classe kɔnɔ k'a daminɛ 4e de wagati ka taa se 5e de 6e ma o wagati classe dɔ minnu tugulen b'anw ka classe la f'olu dɔw tun bɛ jɔ fenêtre la donc teri caman yɛrɛ tun bɛ n'a k'a sababu kɛ o ye parce que dɔnkili kun ka di n ye dɔnkilida nana o siranin de fɛ mais k'a fɔ ko nin filɛ k'i ɲɛsin dɔnkilida yɛrɛ ma donc o sɔrɔla Mamadu Danbele Dabara n'a ka jɛɲɔgɔnya fɛ jɛɲɔgɔnya in n'a ye teriya de kɛ donc ne de tun bɛ taa concert organiser dugu ni dugu la damanda ninnu ni o y'a ye Côte d'Ivoire fara Mali kan donc a ka taa damanda la fɔlɔ ne de y'o k'a ye o b'a jira k'a fɔ manager kɛra dɔnkilidala ye ne tun ye manager de ye a ka manager international bɛ mais moi j'étais le manager de terrain en fait pour que k'a ka concert terrain préparer olu kɔfɛ bon n nana ye a ka répertoire bɛɛ nana n kunkolo la mais n ma deli ka dɔnkili da ɲana n tɛ sɔn k'a da bon don dɔ la an nana Bamakɔ a ko n ma ɲani e ka to so kɔnɔ yan tɛ an bɛ taa i bɛ to ka fɛn ta i tɛ a jateminɛ n'an taara fɔlikɛyɔrɔ la i ka minɛn balancer cogo jateminɛ hali i bɛ se ka technicien kɛ bon tellement que fili ka ca ɲɛkɔrɔ ɲɛ t'o don cogo la n kun na bon effectivement o man di n b'a ɲɛɲini k'a dɔn yɛrɛ donc bon n nana n t'o la an bɛ jɛ la don dɔw kɛra bon mɔgɔw y'an ye ɲɔgɔn fɛ n'a ka fɛn bɛɛ kɛ i bɛ ɲɛ la donc du coup a ye bɔgɔlan kura sɔrɔ bɔgɔlan kɔrɔlen min tun b'a bolo komi ne ka jan donc n'an bɛ taa fɛnkɛyɔrɔ la a b'a fɔ ko ne k'ale ka bɔgɔlan tɔgɔlen ta ka don parce que Alioune Ndiaye donc a ye bulonba tigi a ye studio dɔ dayɛlɛ ko studio Wɔkulɔni donc a ye Dabara wele ko ka to ouverture kɛ o ouverture don ne Dabara ye bɔgɔlan di yan ko n k'a don pour que ka jama caya donc ka fara laminɛlikɛlaw kan donc n'o bɛ ka dɔnkili da ni n bɛ se ka min laminɛ n b'o fɔ u fɛ ni n tɛ se min daminɛ i b'i daminɛ o la donc o nana diya n ye donc du coup n'an bɛ taa mariage kɛyɔrɔ ninnu na fana bɛ bɔgɔlan kelen ta k'a don ka na donc bɛɛ bɛ jɛ ka dɔnkili laminɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ se min na n b'o laminɛ n tɛ se min na n b'o laminɛ bon an nana n t'o la Ala nana kɛ sitanɛ dɔ nana don ni Dabara ni ɲɔgɔn cɛ vers 2014 donc o y'a sɔrɔ ne b'a ka so donc n bɔra a ka so ka na anw yɛrɛ ka so donc dimina ne ko n ko bon ne de y'an ka so bila ka wolo Bamakɔ i faso la ka bɔ ka mɔ ye donc ka taa tugu mɔgɔ kɔ k'a tigi ka di ye k'i faso bila k'i tugu a kɔ bon n'o tigi ni i nana kɛlɛ ka taa se nin degré ma wa e de y'a laɲini parce que e de sera a ma donc fɛn dɔ de y'ale kɛ Dabara ye donc min y'ale kɛ Dabara ye est ce que ne yɛrɛ ye n cɛsiri a tɛ fɔ ne ma ko Nunbara sini yan donc ni da dusu donna ne kɔnɔ ten de quoi donc n nana an ka so à une semaine n ye guitare fɔlɔ wele n ka base fɔlɔ yɛrɛ base tun t'o bolo n ye n ka maɲumatɔgɔ warini ɲini ka guitare base san ka d'o ma dɔ ka discothèque b'an kɛrɛfɛ o bɛ balani show ninnu kɛ an bɛ t'o ka Buguni kɔnɔ donc n bɛ se dɔnkili minnu na référé n b'a sɛbɛn kaye nin kan n bɛ taa n sigi n ko nin ta a b'a ta n b'a da an bɛ un mois k'o la yɔrɔ n ye kɔɲɔ kelen sɔrɔ n ye denbafɔli kelen sɔrɔ fɔlɔ après o denbafɔli kɔfɛ n ye kɔɲɔ kelen sɔrɔ Olympe yɔrɔ la donc n nana t'o la an bɛ taa se une année ma waati min o y'a sɔrɔ n ye mobili 2 sɔrɔ tabarikala filɛbagaw ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko dankɔrɔba ko don d'accord i Keita nin diyara an ye kosɛbɛ ka daminɛ 2014 la ka na se sisan ma furukuni min donna aw ni ɲɔgɔn cɛ a ma ban fɔlɔ wa non bon a banna sitanɛ n'a wagati de don a kɛra 2014 bon environ 2015
o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka n yɛrɛ dɔn 2016 a y'i to Amérique k'an ka fɛn lajɛ Facebook kan a sɛbɛnnen bɛ ko Dabara Junior dɔ ye n ka video dɔ publier o ye a ko n wele téléphone na ko Dabara Junior de o la i bɛ dɔnkili da san wa n ko dɔnkili da tɛ sitanɛ bɛ se ka na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais kanu tɛ ban quoi kosɛbɛ i kanu bɛ n yɔrɔ halisa ne de kun y'a furu muso ye quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu ni n'a sigira kɛnɛ kelen kan sa Dabara Junior bɛ mɔgɔ 100 bɔ mais a b'a f'i ye k'a bɛɛ ka sa sɔgɔmada in na ko Junior t'ale la ko Junior min b'ale la ko ye nin de ye nin ye samara ko n ye ka tobili kɛ n ye ka kungo muɲu n ye ne tun bɛ taa kungo kɔnɔ tile 15 kalo kelen ka taa concert organiser n'a nana a bɛ taa concert k'a bɛ $4 million sɔrɔ n'a nana a bɛ ne sara 7,000 5,000 bilahi réseau t'a dugu dɔ la ne bɛ taa a bɛ ka fixe de di yan n bɛ taa n'a ye a ko kana wari jate dɛ ne de bɛ mobili boli n'a ye n bɛ soli k'a ka mobili ko n'a bɛ fɛ ka bɔ n bɛ taa ɲininka i bɛ samara jumɛn don n'a wulila k'i sigi dɔrɔn n b'a ka daraka Lipton bila n b'a sen ta ka da n sen kan k'a bisi bisi donc a ko Junior t'ale la voilà donc mankan in banna c'est pas k'a fɔ ko mɔgɔ y'an wele k'an nasigi a ye n ka baara kɛ n'o de ye ce que je fais a y'a dɔn k'a fɔ ko fɔ tan Ala bɛ tiɲɛ se k'a tigi ma donc a y'a yira n na k'a fɔ ko foyi t'an cɛ a ye n teriw ci n ma a ye nin wele ka na foyi tɛ ne n'a cɛ a kana tan bon effectivement an ɲɛ da o da ɲɔgɔn kan ni y'a dɔn k'a bɛ an tɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye mais ne n'a balila ka ɲɔgɔn yɔrɔ min na kuma dɔ la o bɛ ne wele kɛnɛ dɔ kan o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ yen donc n'i nana dɔrɔn n bɛ n bugu min bɛ n kunkɔrɔ la n b'o d'a ma min b'an cɛ k'a kɔrɔ ne de b'a ka ji minɛ n'a bɛ nin min ka ji dayɛlɛ ka d'a ma n bɛ sina k'a ka ji ta ten ka to a k'o yɔrɔ la fo ka n bɔ yen o y'a sɔrɔ n bɛ na n ka mobili jɔ ale bɛ na ka mobili jɔ donc a ko ko a bɛ tan vraiment a bɛ n tanu n'o ye parce que n sɛgɛn n'a ye vraiment n sɛgɛn n'a ye a ko Junior t'ale la ale ma mɔgɔ kalan ka dɔnkili da ni min bɛ fɛ ka kɔɲɔ sɔrɔ Bamakɔ bɛ n'i bɛ fɛ ka musoko kɛ ka muso ɲini k'i b'a da ale la i yɛrɛ la de k'i ye karisa ye mais ale ma mɔgɔ kalan dɔnkili la mais Junior min b'ale la o ye karisa de ye ayiwa an filɛbagaw aw yɛrɛ ye nin mɛn dɛ depuis kuma daminɛ na n ko cɛya tɛ mɔgɔ tiɲɛ musoya tɛ mɔgɔ dilan dusukuntanya de bɛ fɛn bɛɛ se mɔgɔ ma k'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun tɛ nin kalama Dabara nin baara daminɛ ni bi cɛ ye e yɛrɛ sera ka kɛnɛ sigi i yɛrɛ ye ka wuli wagati jumɛn bon ne ka kɛnɛ sigi n yɛrɛ ye ka wuli o ye san 5 ça fait 5 ans ouais bientôt an bɛ ka don a 6 ans yɛrɛ la mais ça fait 5 ans ka kɛnɛ kɔni sigi n yɛrɛ ye ko n ma deli ka mɔgɔ wele ka fara n kan ko n tɛ se na n dɛmɛ k'a fɔ ko na dɔnkili da o tɛ mais n bɛ bɔ Dabara fɛ yen k'an ka répétition kɛ wagati min na ka kɛnɛ sigi n yɛrɛ ye wagati min ni sisan cɛ ça fait 5 ans et quelques mais a tɛ 6 ans bɔ d'accord voilà o temps kɔnɔna na e tun bɛ terrain labɛn Dabara ye mais durant ces 5 ans là est-ce que e yɛrɛ voyagera bon durant ces 5 ans là n tun bɛ terrain minnu labɛn a ye n y'o ɲɔgɔnna caman labɛn n yɛrɛ ye parce que ne tun bɛ terrain dɔn déjà ne de tun b'a k'ale ye bon de fait que ne yɛrɛ nana sira kan sa ne yɛrɛ de tun bɛ n ka affiches bɔ ka taa dugu ni dugu damada ni fɛnw n yɛrɛ tun bɛ taa le début ka taa terrain kɛ ni n taara mɔgɔw bɛ content u bɛ bitiniw k'a la k'an bila ka appel la ka mɔgɔw wele ko karisa kan ka na concert la ka affiche filɛ ni n taara n bɛ wariba sɔrɔ n bɛ segin ka na yanni n ka concert don cɛ concert fana la n bɛ taa n b'a sɔrɔ Ala barika la u y'a organiser ka ɲɛ n kɔfɛ parce que n yɛrɛ déplacé ra donc olu kɔfɛ n bɛ to ka mɔgɔw ci n bɛ appel kɛ ka mɔgɔw bila ka taa n yɛrɛ bɛ terrain dɔn cogo min n b'a fɔ olu bɛ taa dilan mais a tɛ se ka kɛ comme ne yɛrɛ ta donc u bɛ taa dilan i bɛ échec sɔrɔ o la i n'a fɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la mais olu kɔfɛ n ye jamana caman yala en fait n ye jamana caman yala n bɔra yan ka taa kɔɲɔ kɛ Abidjan n bɔra yan ka taa kɔɲɔ kɛ Burkina bon n ma taa kɔɲɔ kɛ Sénégal mais n ye concerts kɛ Sénégal laminiw la parce que n tun bɛ yen terrain dɔn ka kɔrɔ n taara Lajinɛ Sigiri kelen na n delila ka taa kɔɲɔ kɛ yen bon yen laminiw fana la damandaw ni ɲɔgɔn cɛ n ye tournéw kɛ yen fɛnɛ donc ni o bɔra la n ma deli ka déplacer k'a fɔ ko n filɛ ka taa ɲɛnajɛ la ta ou bien ko mɔgɔ ye n wele ka taa mais n ye jamana caman yala n ye Chine kɛ tu vois n ye Dubaï kɛ n ye Europe kɛ séjour bɛ n bolo Ala barika la n bɛ ça va ni mɔgɔ min ko k'a b'i wele olu jamana ninnu bɛɛ la k'e ka na concert la sisan don voilà bon olu ni a qualité do comme manager bɛ n bolo
nga manager be baara kɛ Africa bla a ka émission bɛ bɔ chaque vendredi rubrique la ko Karu Kaba ale de bɛ festival fɛn fɛn bɛ kɛ Mali la presque festival siɲɛniba bɛ animé alimentaire Karu Kaba voilà donc bi ale bɛ n ka fɛnw caman kɛ ni ko min mɛn dɔrɔn ale de ni mɔgɔw b'a fɔ même les mariages en fait voilà bon ni mɔgɔ ma deli k'an wele fɔlɔ ko a mago b'i la ko na ni dugu la i kana nin kɛ mais jatigiw bɛ n bolo mun ye billet di yan ka visa di yan an ka yala ɲɔgɔn fɛ bon n yɛrɛ fana de la ka wele n yɛrɛ n bɛ n ka visa ta n bɛ n ka billet ta ka taa yala donc ala barika la jamana o jamana ka di n ye sisan ma se Amérique awɔ mais n sera Europe jamana o jamana ka di n ye sisan donc ni n bɛ fɛ ka wuli ka taa yen ala barika la n yɛrɛ bɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ maa ma wele yɛrɛ mais jamana dɔ bɛ yen nɔ sisan mɔgɔw bɛ ka ban jamana in na de awɔ Chine kɔni ne bɔra ne bɔra salon presque ni wagatinin bɛɛ ne sɔrɔ Chine salon parce que ne tun bɛ fɛ ka concert dɔ de organiser yen nɔ Bubakɛ Watabi peut-être o ko bɛ sɔn ka ɲɛ dɛ Ayuba ninnu bɛ se ka taa ale kɛ mais anw ka ɲi Bubakɛ ni Ayuba ninnu komi Chine ka d'olu ye sinon salon n ye wagati période bɛɛ n sɔrɔ Chine n'est-ce pas yanni n bɔra yan o tile 4 wa joli de bɛnna sunkalo ma donc n nana sunkalo tile 9 Mali la n nana o 3 jours tuguni n seginna ka taa Dubaï donc donna Mali la selidon tilegan fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni n seginna ka taa tu vois donc presque Chine kɔni ni wagatinin fana tun kan ka n sɔrɔ yen mais Mali la ni 2022 ma se ɲinan ta in ma bɔ ni 2030 ma se est-ce que an dɔw bɛna d'accord ala ka ani sababa bɛn sisan Mali culture yana an ka se o ma Dabara ka dɔnkili jumɛn de bɛ min ka di e yɛrɛ ninkun ye kosɛbɛ dɔnkili min ka di ninkun ye a ka dɔnkili bɛɛ la d'accord n bɛ se ka fɔ Dabara ka dɔnkili kelen tɛ Dabara yɛrɛ de ka di ne ye Dabara ka dɔnkili kelen tɛ min man di ne ye a ka dɔnkili bɛɛ ni ne y'a fɔ mais a ka dɔnkili la dɔrɔn a ka di ne ye i kan filɛ n'a ka dɔnkili kelen ye tan terun fanga bi terun a bi jigin so o masakɛ fanga bi terun a bi jigin so don dɔ ala yo ala ni ce ala ko ni ma ko n ko kelen tɛ diɲɛ bi tan de sandoro ni karante la diɲɛ bi tan de Santoroni karande la dununi ngano Jandarabu kushaba esrala Wai Dabara wai Jinye bitande Oh ijo ne fere nga repetition ni ke beka fo wai Dabara wai John be se ka fo ko fena te Dabara jure fena do ere na amega numara ye voilà ay kele ko te ya fama aywa akuma kuma ya soro yin maninga ke namo kunu Mali art ani bi c'est-à-dire me fait k'a fɔ dɔrɔn tout simplement mɔgɔkɔrɔbaw ka baara taabolo ani anw ka baara taabolo e faamuya jumɛn sɔrɔ a la bon komi diɲɛ ye kuma de depuis ala ye diɲɛ da diɲɛ ye kuma de an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen minnu bɛ balo la i n'a fɔ minnu tɛ balo la olu ka baara taabolo n'anw taw tɛ kelen a cɛ ka jan i b'a fɔ jɛgɛ jalan ni baji mun y'a cɛ janya voilà bon i b'a dɔn fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a anw ye fɛn min ye dɔnkili la bi an ka mɔgɔkɔrɔbaw m'o yaala kunu an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ dɔnkili de da ka ko dilan u bɛ dɔnkili de da ka diɲɛ dilan u bɛ dɔnkili de da ka furu dilan u b'a dilan ka sigi u b'a da ka sigi dilan u b'a da ka jamanadenw ka lafaamuya mais bi an b'a da ka fɛn de ɲini an b'a da ka fɛn tiɲɛ i n'a fɔ an bɛ se k'a da ka fɛn dilan donc ni fɛn ɲini donna fɛn min na e b'a sɔrɔ sira min fɛ i bɛ taa yen de donc dɔnkili nana o sira fɛ sinon fɔlɔ i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ ka an bɛ se ka minnu lakale olu fana bɛ dɔwɛrɛw lakale minnu olu tile tɛ kelen ye i k'i miiri Bazumana ninnu dɔw tile la k'u ka dɔnkiliw lajɛ donc u bɛ dɔnkili da k'a ban u tɛ maa fasa da
u t'a fɔ maa ye k'i fa kan ye u t'a fɔ k'i ba kan ye mais o ka di bɛɛ ye parce que u bɛ fɛn min fɔ diɲɛnatigɛ la o ye tiɲɛ ye. Wa Madame Sanogo kun tɛ fɔ. Voilà donc maintenant fo y'a ye. Madame kun t'a la fiyewu. Madame Kulibali Madame ayi. O si o kun kun t'a tɛ la. yen. Bon sisan ni ne m'o f'e ye dɔrɔn e tɛ ne sɔn. Bon bɛɛ bɛ ka balo i ka fɛɛrɛ de la sa ni ne ɲɛ bɛ n ka burusɔngɔnin na sira min fɛ ne b'a da ka taa o sira de fɛ. Mais Dabara fɛn dɔ bɛ yen nɔ a kunkolodimini bɛ maliyɛnw na i b'a dɔn fɛn min don. Ayi ne t'a dɔn fɔ ne y'a fɔ n ye. E filɛ ka sɛgɛn min kɛ ka tɔɔrɔ min muɲu yanni bi ka se i bɛ denmisɛnnin jɔ sara 100 na 97 tɛ se k'a kɛ. O ye tiɲɛ ye. Parce que a bɛɛ ɲɛ bɛ jeni ka ɲimi de la a ka na dɔrɔn n ka ta. O ye tiɲɛ ye. Mais n'i y'u jɔ fana k'u ka bɔ ka baara kelen kɛwale k'i ɲɛna u tɛ se. Mun b'o kɛ. Bon diɲɛnatigɛ ko bɛɛ t'i latigɛ ya et puis fɛn bɛɛ ye wagati ye. Bamananw b'a fɔ ko bolodenw ni kelen tɛ bɛlɛ ta. O de la n b'a fɔ dɔnkili la n ko ni namara n'i ye ka jabi da i b'a sɔrɔ Modibo de y'a wuli don fɔ a ye. Comment y'an sɔrɔ yen. Parce que ne yɛrɛ bolo n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko ne ma sɛgɛn. E tugura mɔgɔ kɔ san 1 san 2 san 3 e n'o tigi kɛlɛ la e yɛrɛ y'i ka baara daminɛ i yɛrɛ ye donc san 3 san 2 sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye quoi. Mɔgɔw bɛ yen ne b'a kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ olu b'u ka sɛgɛn kɔnɔ fo ne filɛ nin wagati in na olu bɛ sɛgɛn in kɔnɔ parce que dɔnkilida kɛra bɛɛ jɛ ka sɔrɔ bɛɛ tɛ dɔnkilida bɛɛ ta tɛ. Awɔ parce que bɛɛ bɛ k'a sɔrɔ ni jateminɛ ko fɔ n k'a kɛ ni fɛn min tɛ hadamaden da kan na i tɛ se k'o kɛ. Artiste dɔ y'a fɔ an ye nin plateau kelen na ko dɔnkilida c'est à dire n bɛ dɔnkili kalan k'o tɛ dɔnkilidala ni dɔnkili bɛ dan de a n'a bɛ na de c'est à dire a ye mɔgɔ ladege a ma mɔgɔ ladege a bɛ dɔnkili da. Bon ani e mɔgɔ min bɛ wuli k'i bɛ don a la tile kan dere a ka gɛlɛn dɔɔni aw ka se ka kɛ kelen i b'a fɔ bamananw b'a fɔ ko yiri min turu la ani yiri min falenna kelen tɛ. An bɛ taa ɲɛfɛ. D'accord. Denmisɛnnin mabakɔrɔntan k'o ye sure ye. O ye tiɲɛ ye. Kalanden karamɔgɔntan o ka ko man di. E sɔrɔla i ye karamɔgɔ sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ waso n'a ye a bɛ waso n'i ye mais sini ma sinikɛnɛ est ce que e yɛrɛ miiri bɛ da jigin a la k'a fɔ ko don n'a nataw la da bɛɛ jɔ bɛɛ ni e tununa maliyɛnw na mɔgɔ bɛna sɔrɔ ka e ɲɛnafin bɔ an na wa. Oui bon o mɔgɔ bɛ sɔrɔ parce que n bɛ yɔrɔ min na i ko sisan ni mɔgɔ kalan fɔ mɔgɔ 3 minnu bɛ sumun kɛ. Déjà ouais. Olu yɛrɛ bɛ kɛnɛ sigi ka wuli yɛrɛ. U bɛ sumun kɛ u bɛ kɛnɛ sigi ka wuli. O ye kelen ye hali sisan dimanche n'a sɔrɔ kan bɛ fɔli la ni bɛ kɔɲɔ la i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ n kɔ. I bɛ n ka images lajɛ par exemple sur YouTube sanfɛ ou bien n'i y'a lajɛ sur Facebook n'i ye kɔɲɔ images lajɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔ 3 ɲɔgɔn bɛ n kɔ bɔgɔlan b'u bɛɛ la. Donc maintenant u bɛ ka dɔnkili laminɛ mais u fana bɛ se ka sumun kɛ ɲani ka na u bɛ dɔnkili da o kuma la ne yɛrɛ ka fɔli bɛ a sɔrɔ foro b'u bolo u bɛ t'u ka fɔli kɛ o bɛ n bolo déjà ala barika la halisa dɔw bɛ sira la ka na minnu ma c'est à dire minnu ma se dɔnkilidaw yɛrɛ ye fɔlɔ et puis n yɛrɛ denkɛnin bɛ yen a bɛ se n ka dɔnkili bɛɛ la san 4 donc n jigi b'a kan hali ni ne tɛ yen o bɛ fɛn dɔ kɛ Dabara ko la. D'accord Dabara an denkɛnin bɛ yen o b'a jira k'a fɔ Dabaranin ye furu kɛ. Dabaranin ye furu kɛ awɔ. Tabarikala ala barika la. Ɲɛnajɛbagaw sɔrɔla. Ɲɛnajɛbagaw bɛ yen. O ɲɛna kosɛbɛ. Ɲɛnajɛbagaw bɛ yen. N desani ala k'o balo. Amina rabi. Sisan olu bɛ yen déjà. Oui. Ni ne ko ne bɛ taa e ka kalanbulon na sisan a bɛ kɛ cogo di. Non bon kalanbulon ye bɛɛ jɛ de ye. Kalanbulon ye bɛɛ jɛ de ye n'i ma sɛgɛn kɛ i t'a nafa sɔrɔ. J'ai beaucoup de gens qui m'appellent en fait Sibi b'a la Kayi b'a la n bɛ ka kalanden minnu fɔ ye minnu ye n kanu Bamakɔ yan ka tugu n kɔ peut-être u bɛ se n ma don o y'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ se dɔɔnin na ou bien
aniya b'o kɔnɔ u bɛ fɛ ka dɔnkili da u bɛ ka siran micro ɲɛ mais peut-être u bɛ fɛrɛ a ma ne de fɛ yen b'a f'u ye a kɛ tan fo bi u bɛ se ka ko dɔ k'u yɛrɛ u bɛɛ bɛ n barikada n'u hakili jugu nana u bɛ n wele wari t'u bolo mais u bɛ crédit ci n ma ni min ye min se min ye o de ye bon Kayi n ka kalandenw bɛ yen presque zikiridala n taara zikiridala minnu tun bɛ Kayi u bɛ zikiri de da mais mɔgɔ 3 ɲɔgɔn de b'o la min ye zikiri to yen ko bamanan dɔnkili de ka d'a ye yɔrɔ olu bɛ se dɔ la ka ban u bɛ senw sigi zikiri la mais u bɛ nana n fɛ yen ka kalan kɛ n bolo pour que u bɛ bamanan dɔnkili da o mɔgɔ 3 ɲɔgɔn bɛ n bolo Kayi minnu bɛ bamanan sumu sigi u bɛ zikiri sumu sigi o bɛ déplacer ka bɔ Kayi ka na 1 mois kɛ n fɛ don o don sɔgɔmada fɛ ka wuli ka n sen mɔsi i n'a fɔ n bɛ min kɛ dabara ye ka n ka mobiliw nettoyer n bɛ taa n'u ye voyage la fɛn bɛɛ dɔrɔn bɛ taa n cɛ hali ni wari d'u ma a b'a fɔ ko ayi hali ne kun ka kɛ dɔnkilidala ye y'a ye donc ne fana kun kɛra dɔnkilidala ye nin fana kun na kɛ ne donc maintenant n b'a fɔ ye dɔnkili la a bɛ tan sisan n'a mago bɛ jamu min na ma jamu min na a bɛ n wele téléphone na ka vocal bila ne kun a b'a fɔ ko karamɔgɔ ko ne ye vocal bila i kun ne ko Fofana bɛ ma jamu cogo di karamɔgɔ ne ye vocal bila i kun ne ko Jara bɛ ma jamu cogo di donc o bɛ ma jamu cogo min na bamanan dɔnkili la n b'a fɔ a ye i b'a jamu tan donc i bɛ to k'a sama i b'a cun tan i b'a kɛ tan n b'o fɔ a ye bon presque o damadɔni bɛ n bolo déjà est-ce que tu vois bon ni mɔgɔ min ko k'i bɛna kalan na dɔw bɛ ka n wele téléphone na karisa i ko ka di a ka di ne ye ka kalan k'i fɛ dɔw bɛ kati n b'a fɔ soyez le bienvenu bon dɔw b'i wele tellement que o b'i tɔɔrɔ f'i tɛ téléphone ta don dɔ la n b'a ta n bɛ kuma o fɛ don dɔ la n t'a ta bon généralement i b'i t'o la i b'a dɔn a tigi bɛ sɛgɛn a t'a dabila f'i b'a dɔn k'a fɔ ko nin b'a fɛ yɛrɛ yɛrɛ de k'a kɛ sɔbɛ b'a ma donc o bɛ taa ni ka segin na i n'a fɔ n fana tun bɛ dabara fɛ cogo min dɔ ye a ka so bila ka bɔ Sanankɔrɔba ka na yɛlɛma ne fana fɛ yen ten ne t'a dɔn n t'a fa dɔn n t'a ba dɔn a bɛ n wele de ko n ko ka d'a ye k'a ye n ye an ka balafɔla dɔ banna ko Amadu Keyita Ala ka hinɛ la k'a ye n ye o ka denwuliyɔrɔ la vraiment n b'i ka kuma lajɔ Amadu Keyita il était hyper intelligent voilà donc o ye den min tɔgɔ da Iya Kuyate la den in fana seginna kɔ o den in ka ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la denwulidon a ye ne ye dɔnkilidala diya ye n ka nana sɔrɔ mobili kɔnɔ ko n ka numéro d'a ma n ye carte di u ma quoi bon n m'u lajɛ mais a bɛ n wele don o don a b'a fɔ ne y'i ka numéro minɛ nin yɔrɔ la a ye min kɛ a bɛ 1 année bɔ don dɔ la ko ne bɛ fɛ ka na ɲɛ da i kan de karamɔgɔ Ala yɛrɛ de ye ko diya ne ye ne ko ayiwa n y'a mɛn donc n ye yɔrɔ fɔ a ye donc don o don n'a ye n wele a b'a fɔ i bɛ sɔrɔ so nin don n b'a fɔ ko ayi a tɛ k'a dabila don dɔ la n y'a fɔ a ye ko awɔ bon n yɛrɛ ko nin ta in ne tɛ n ye n sigi mɔgɔw kɛrɛfɛ parce que ne tun bɛ n ka so Ɲamakɔrɔkura na mɔgɔ tɛ yen n kelen pe ni madame nin den donc déplacera ka na n sigi mɔgɔw kɛrɛfɛ kare kun na a mana kɛ min a bɛ n sɔrɔ jama la y'a ye donc a nana a belebeleba nana sa mais a bɛ cun a sen kan a nana n y'a natɔ ye a nana k'ale de don wa n ko baasi t'i la quoi a natɔ ye namasa san ka lemuruba san ka pomme san ka kɛ mana kɔnɔ a nana a y'a di yan n sigilen minnu kɛrɛfɛ n ye a fɔ a ye n ko so filɛ n ko taa n ko n bɛ na a taara so kɔnɔ ka t'i sigi a ye namasa to n bolo ka n'olu to ɲɔgɔn n ko min mana kɛ namasa ye nka an bɛɛ t'a dun n y'a dɔn ma an bɛɛ y'a dɔn a nana n fɛ o cogo la ten a ma sɔn k'a fɔ k'a bɛ taa so wula fɛ donc n dara la Ala yɛrɛ kama n y'a to yen ne m'a fɔ ko taa so ale min fana nana ale m'a fɔ ko n bɛ taa so donc n y'a to yen a sira n fɛ yen donc dugu jɛra ko k'a bɛ sira ɲini a taara so n ye 1000 d'a ma n ko kɛ transport ye a taara Sanankɔrɔba o kɔfɛ a nana n fɛ yen a ma taa tuguni donc a tora n fɛ yen a bɛ kalan kɛ i b'a dɔn a bɛ baara kɛ fo a ni ka tigɛ n'a ye n ka mobili mankan mɛn dɔrɔn a sɔrɔ a bolila ka na bulon dayɛlɛ ni nana dugu bɛ jɛ diɲɛ don o don n bɛ wuli ka sɔrɔ n ka mobili kolen don a bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ n ye i b'a fɔ ko n furumuso hali sisan a bɛ yen Ala k'aw kɛnɛ to ɲɔgɔn bolo a taara u ka so a tun taara village la a nana donc a logelen tun b'a kɔrɔmuso min fɛ yen i y'a ye donc maintenant comme o y'a sɔrɔ n ka mariage ma kɛ mais muso furulen après n ye distance dɔɔni don an cɛ a b'a kɔrɔmuso fɛ yen mais ni a bɛ to ka n wele ɲɛnajɛ bɛ yan nin bɛ yan nin bɛ a bɛ na ni don min ka di a bɛ na tile 2 kɛ voilà a bɛ taa aw bɛ ɲɔgɔn ka kibaruyaw kalama ok Dabara i ye cassette bɔ bon ma album kɛ mais album morceau bɛ n bolo min ye n ka album ko bila retard la dɔɔni donc n ka album kɛ wagati dɔ la mais o tun bɛ ka émission kura dɔ daminɛ o fana tun ye Kaz Sangare ye n tun bɛ fɛ ka n présenter a la hali kɔsa in na k'an to Chine u ye Kaz Sangare kura dɔ daminɛ kɔsa nin na ma mais a tɛ san 1 bɔ n ye mɔgɔ bila ka wari ci u ma donc inscription ye 1000 Tom Production ka mɔgɔw don u ye video ni fɛnw bɛɛ kɛ k'a bila mais après a Kaz Sangare ma bɔ o m'an wele k'an ka wari fana lasegin a ma voilà bon n tun bɛ ka a fɛ parce que Umaru Keyita n t'a dɔn n'i b'ale dɔn u b'a fɔ a ma ko Umaru ni
aga dongla ba fa habiba ko madia ko habiba ko walide ni biba ko ni mo dongli da Omar Keita kasanga ko be ke wakati mina ni dabara no me tu présenter o wakati Omar Keita tara présenter ma so album babulo kasanga mo ko ko te se ka ta parce ale kala maîtrise ka album babulo non album be mo bulo adabura ka mo ko de mene ni album be bulo cela veut dire que c'est ko do la ka ba donc kama avec sans ba ɲɔgɔn bɔ morceau min bɛ n bolo a ka ca ni album ye bon ma sɔn ka album bila ka sabu kɛ en cas occasion dɔ bɛ nale min bɛ se ka kɛ n dɔn sababu ye diɲɛ fɛ k'an dɛmɛ mais n'o y'a sɔrɔ album bɛ n bolo mɔgɔ man dɔn ni album min donc finalement a bɛna kɛ sababu ye ka jouer n tɛna kɛ n'o émission ye et en même temps a sɔrɔ n ka succès ma na n kɔrɔlen y'a delila ka fɔ n ye don dɔ la ko dɔnkilida n'a sɔrɔ bɛ na wagati min na diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ na ko dakan dɔ sinɔ ko ale y'a dɔnna n'a ka album 5nan de ye a ye album 1 kɛ ka 2 kɛ ka 3 kɛ ka 4 kɛ ka 5 kɛ 5nan de i ma ye n di an ye mɔgɔ nana i ma ye ɲanafin tun bɛ ne la kabini di an ye mɔgɔ tununa voilà o de tun y'a ka 5e album o de kɛra a ka succès f'an bɛ don min na i ko bi voilà ok Dabara producteur ko kɔni sumayalen don Mali kɔnɔ o ye tiɲɛ mais ni mɔgɔ min sɔrɔla komi jamukan in dabɔlen don k'a bila diɲɛ fɛ an bɛ dɛmɛbagaw ɲini mɔgɔ minnu ye album bɔ tabarikala minnu ma se ka bɔ u bɛ dɛmɛbaga fɛ ni dɛmɛbaga dɔ sɔrɔla sisan nɔ an b'o de ɲini diɲɛ kɔnɔ ni dɛmɛbaga sɔrɔla min bɛ fɛ ka Dabara dɛmɛ la porte est grandement ouverte. La porte est grandement ouverte en fait. D'accord. O diyara an ye. An ye caman kɛ baro la. Dabara. Naam. Ne ko diɲɛ sosigi yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen k'o man di ye fiyewu. Cɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn min man di ne yɛrɛ o ye saya de ye. Non. Fɛn min man di ne diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o ye saya de ye a filanan de ye fantanya ye walayi. Fantanya. Wari kana ban. Ndesani. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Mais Dabara e ka ko in de bɛ cogo min na sisan. Parce que saya in filɛ nin ye n'i ma ban nali ma i tɛ se ka ban tali ma. Ok. Ni e ko k'o man di ye ne t'a dɔn fura min bɛna se ka sɔrɔ o la plateau in kan yan dɛ. N bɛ n kali Ala de la kunun dɔrɔn an filɛ plateau kan kunun dɔrɔn n dalen hakili jiginna saya la bilayi diɲɛlatigɛ nege bɔra n na. C'est à dire quoi ne mana miiri ko n bɛ ka nin sɛgɛn in kɛ ne bɛ ka ɲani n bɛ kule n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n bɛ ka fitinin min sɔrɔ n bɛ fɛ ka nin so kɛ tan n bɛ fɛ ka nin kɛ tan wa hakili ka ye ko n bɛ taa k'a to tellement que diɲɛ ka di a ka haramiya ye diɲɛ nege bɔ n na kunun dɔrɔn hakili balila ka jigin a la n kelen ni Ala kelen quoi. N ye miiri de parce que n y'a ye ne sunɔgɔra quoi a kɛra sɔgɔmada in presque yɛrɛ quoi n sunɔgɔra parce que courant ne tigɛra sɔrɔ 2h du matin a ye n sɔrɔ connexion na quoi n ye madame na wuli ka bɔ sunɔgɔ la n ko wuli ka dilan ta ka taa da fɔ so sanfɛ n bɛna taa n da madame yɛlɛla nin dilan in ka taa da ne kelen de yɛlɛla ka taa n da quoi a kɛra 2h ne ye heure de jateminɛ 2h ne taara n da ne wulila 6h37 n jiginna ka na duguma ka don chambre kɔnɔ ka n da n nɔ la donc n dalen o la yanni n ka sunɔgɔ k'a daminɛ 2h ne bɛ yɛlɛ sanfɛ ka n da wagati min na ka se 6h ma 4h min tɛmɛna o la n y'a lajɛ ko ne ye 4h de sunɔgɔ kan wa o 4h kɔnɔ ne ma bɔ diɲɛ foyi kalama donc ni ne sara fɛnɛ ne tɛna bɔ foyi kalama tuguni tan bilayi o kɛra sɔgɔmada in na n kɔrɔ. O ye terminé de ye. wa saya man ne dɛ. Ndesani a ko gɛlɛyara dɛ. A filanan o ye fantanya ye. O ye fantanya ye. Wari kana bɔ i kunna. Wari kana ban. Ayiwa jatigiw aw tulo bɛ Dabara nin na dɛ. Wele bila o ma dɛ surtout coronavirus wa coronavirus. Donc o fɛnɛ donna la. Bilayi non ne yɛrɛ ma ne ma f'i ye n ko ni hadamaden bɛ don min na n'i ye don min ye o y'i ka yeta dɔ ye. O y'i ka yeta dɔ ye. Sinon ni bange ni bi cɛ 92 ans ni bi cɛ san 20 ani san 8 ne ma ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ ni ma deli ka kɛ anw fɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni ma kɛ ne tile la fɔlɔ ka diɲɛ bɛɛ jɛ fɛn kelen na ka diɲɛ bɛɛ datugu depuis ne wolola fɔ bi ne ma deli ka mɛn ko Mali aéroport jɔra ko 1 semaine donc n'i ye ko min ye diɲɛ kɔnɔ don min o y'a dɔ ye. O y'a dɔ ye. A y'a sɔrɔ fɛn minnu bɛ so da olu bɛ a bɛ nin kɛra ko min ni coronavirus in kɛra saya de ye. Saya de don quoi parce que saya tɛ suda buna hadamaden na Ala bɛ ni a kɛ k'i ta i tigɛ ma donc
disposition minnu taara jamana kɔnɔ jamanatigiw balila k'u ka disposition ta dɔrɔn k'a kɛ k'a segin an kan donc k'a fɔ ko k'a kɛ tan ka sɔrɔ a ma suda bon mɔgɔ bɛ yen bilankɔrɔ tɛ mɔgɔ min bolo don ka taa se t'o ye dɛ se t'i ye donc maintenant mɔgɔ minnu bɛ yen anw ye dɔnkilidala an bɛ se ka burusɔngɔ sɔrɔ fɔlikɛlaw b'a kɛ cogo di jɔn ala nin ko in n'i ye miiri ko n'an taara fɔlikɛyɔrɔ la fɔlikɛla bɛ sara 3,000 4,000 5,000 10,000 n'o nana ka na so sara bɔ a la ka dépense bɔ a la i tɛ se ka fɔli i bɛ fɔlikɛla compter Bamakɔ o y'a ye o bɛ sɔrɔ o bɛ ka sɔrɔ quoi n'o tɛ ka sɔrɔ dun i bɛ fɔlikɛla compter Bamakɔ minnu bɛ jouer anw fɛ min fana b'o sɔrɔ dɛ awɔ minnu b'o sɔrɔ et puis i bɛ fɔlikɛla compter k'i b'u jɔ mɔgɔ 100 k'i b'a sɔrɔ ko 10,000 dafalen bɛ min bolo a bolo k'a y'a mara a ka fɔlikɛ wari la bon o dun bɛ taa fɔli de kɛ don o don nasɔngɔ ni dépense bɛ bɔ a la somɔgɔw ta bɛ bɔ a la fɛn bɛ bɔ a la bon n'a fɔra sisan ko nin nana kɛ kalo joli ou bien tile joli ko o tigi tɛ ka fɛn kɛ foyi sɔrɔ yɔrɔ a bɛ kɛbali kɛ mais degun dɔ fana bɛ yen nɔ fɔlikɛlaw bɛ to k'a fɔ an ye ko dɔnkilidalaw bɛ wariba sɔrɔ komi k'u tɛ wari caman d'olu ma o ye tiɲɛ ye dɔnkilidala bɛ wariba sɔrɔ dɔnkilidala tɛ wariba di fɔlikɛla ma o ye tiɲɛ ye mais a dɔnkilidalaw bɛ yen n t'a dɔn n'i y'a faamu chauffeur ni parantikɛ sara tɛ kelen ye awɔ o tɛ se ka kɛ kelen ye o tɛ kelen ye dɛ n'i ye mobili fa togo sisan n'i y'a fa togo ni chauffeur ma don a tɛ taa parce que a place bɛ awɔ o tɛ tiɲɛ donc parantikɛ tɛ sara kalo la ration de bɛ d'a ma donc chauffeur o bɛ mobili boli a bɛ sara kalo la n'i ye artiste wele k'a ka n'i ka fɔli kɛ ale de bɛna dɔnkili da a bɛ fitinin min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ la n'ale tilala fɔlikɛla minnu b'ale kɔ ale bɛ nin bɛɛ de sara n t'a dɔn n'i y'a faamu en même temps fɔlikɛlaw fitinin min bɛ d'olu ma olu fana b'o fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ b'o tila o tɛ di fɔli artiste ma o tɛ di dɔnkilidala ma o tɛ dɔnkilidala ta ye mais e ka fitinin min bɛ sɔrɔ ne ye fɔlikɛla bɛɛ sara a la e n'u sara tɛ se ka kɛ kelen dɛ mais ne ye fɔlikɛla bɛɛ sara a la o tɔni min bɛ to e bolo n'i bɛ taa n'a ye so o ye ka dépense ye mais e bɛ se ka kunɲɔgɔn 2 k'o kɔfɛ i n'a fɔ kalo 1 ka sɔrɔ e ma fɔli kɛ mais fɔlikɛla bɛ jouer kɔ bi dɔrɔn a bɛ bɔ yen sufɛ a bɛ taa jouer mɔgɔ wɛrɛ kɔ sini a bɛ jouer mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ n'e kɔni t'a la dɔrɔn ale ni mɔgɔ wɛrɛ don bon ale bɛ fitinin min sɔrɔ o fana la k'o fara ɲɔgɔn kan o ka ca ni e ka siɲɛ kelen belebeleba ye quoi dɔ fana y'a fɔ an ɲɛna ko fɔlikɛlaw fana bɛ jɔn u ka wari la mais n'i y'a jateminɛ mɔgɔ kelen bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔnkilidala kelen fɔlikɛla 5 fɔlikɛla 6 bi kɔ bon n'olu bɛɛ ka wari farala ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ ani min bɛna kɛ dɔnkilidala fana bolo ne ye kɔɲɔ laban n ye 42,000 de sɔrɔ kɔɲɔ laban ma wari sɔrɔ mais 42,000 in na n ye fɔlikɛlaw sara i y'a faamuya yɛrɛ kungo kun don quoi ma taa kɛ wari la n ye fɔlikɛlaw sara ka wari di n ka technicien ma i y'a faamuya fɔlikɛlaw saralen ni fɛn bɛɛ kɔfɛ wari mun bɛ bɛɛ la ka n ka dɔnkilidalaw sara dɔnkilidala mɔgɔ 3 ne ni 9,000 ka 8,400 jate de donna ne ka du kɔnɔ Allahu akibaru voilà bon n'a fɔra sisan ko mɔgɔw b'a ye ko 10,000 dira ne ma 5,000 dir'e ma ka tila k'a ye ko ne ni 8,800 donna so ka sɔrɔ dépense min bɛ ne so ka ca ni 10,000 ko ye fɔlikɛla bɛ mɔgɔ 1 sɔrɔ la mɔgɔ 5 i ye 3,000 di dɔ ma i ye 4,000 di dɔ ma parce que o fana tɛ kelen bɛɛ ni place dɔw yɛrɛ bɛ o ye wele ko n tɛ fɔli la o nana fara mɔgɔ kan fɔlikɛla tun bɛ n kɔfɔ mɔgɔ 6 dɔ ye n wele ko ne ma jouer bi parce que coronavirus ko in na ko a kɛra coronavirus dimanche fɔlɔ mɔgɔw y'u ka kɔɲɔ bɔ a ma k'an tɛ jama fara ɲɔgɔn kan ne kun ne ta bɛ kɛ n ko Ala bɛ sɔn donc o nana ka na fara ɲɔgɔn kan fɔ mɔgɔ 6 donc o mɔgɔ 6 fɛn nana o bɛɛ nana garisɛgɛ de ɲini i wari dɔw bɛɛ ma donc e ni mun bɛ taa so a ko man nɔgɔn voilà d'accord Dabarani sisan a dun ka kuma cɛ in fɛ ne ko dumuni jumɛn de ka di ye dɛ dumuni min ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ o ye sɔ de wallahi bilahi o de la ne mana Kulubalilaka fɛn o fɛn ne b'o ye ka sɔ bɔrɛ san k'a di Keyitalakaw ma non o kɔni o y'u jo de ye o jo parce que sɔ ka di ne ye dɛ donc u y'aw dɔn n'a ye ne ka so juma o juma sɔ bɛ tobi tabarikala ok sisan an bɛ a lajɛ diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ i b'a kɛ nafa dɔ de kama o ye tiɲɛ dusu ye
e don baara in na i y'a kɛ rêve dɔ de kama est-ce que a rêve réalisera bon rêve ma réalisé fɔlɔ dɛ an bɛ ka mun ɲini ala fɛ an m'olu sɔrɔ fɔlɔ mais an kɔni bɛ ala ka sutura kɔnɔ kosɛbɛ sinon dabaranin bɛ luwanse la dugukolo bɛ n bolo sera ka so dɔɔni jɔ baara kɛ mais ala bɛ luwanse la donc muso bɛ n bolo den bɛ n bolo ni muso furu diɲɛ baara o baara la ka den sɔrɔ a la ala ye koba k'i ye kosɛbɛ o de la n bɛ to k'a fɔ dɔnkili la n ko ni ala y'i da an bɛ kɛ waritigi ye mais i ma du jɔ ka to luwanse la i muso furu ka wolo luwanse yɛrɛ la ka mɔ a la ka sa la i ma lebu mɔgɔ ka juru la n ko ala ye koba k'i ye a ye sutura parce que sutura ka bon ni fɛn bɛɛ ye kosɛbɛ donc o kama rêve ma réaliser fɔlɔ parce que a ka di bɛɛ ye ka lafiya ka sobaw jɔ ka mobili ɲumanw sɔrɔ ya bon n'olu ma réaliser ala barika la an kɔni b'a fɔ rêve ma réaliser mais ala kɔni kɛlen bɛ ka sutura d'an kan sutura birifini birilen mana mais ne saya ta tɛ kelen ye muso ko b'o la denko b'o la siyɔrɔ ko b'o la diɲɛ yala b'o la donc finalement denmisɛnninya la an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ ala ka sutura kɔnɔ dabɔ la alhamdulilayi voilà ok Dabarani sisan nɔ Nubarani awɔ jamukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma n'ala ka jɛ ne mago bɛ min na sisan k'a yira an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen na k'e yɛrɛ de Dabarani awɔ ko yira filɛbaga bɛɛ lajɛlen o bɛ diya n ye dɛ tabarikala o b'a to i b'a sɔrɔ dɔ bɛ sin ka fɔ yala ne ka kɔɲɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ n b'a wele tabarikala a wele o bɛ diya n ye kosɛbɛ o b'a to i ɲɛnafin tɛ gan an na kosɛbɛ quoi kuma bɛɛ an bɛ to ka yɛlɛ YouTube sanfɛ ka to ka ɲɛnafin bɔ an na i b'i kan dumanba in fila ɲɛ an b'o kɛ i y'a ye ya parce que kuma dɔ la kuma ninnu bɛɛ ti fɔ an bɛ kɔdu don a dɔw la quoi an b'o kɛ kan bɛn dɔnkili da ye nin o tɛ ya a diya n ye ko di sa Dabarani ni nka ko tɛ sa diya nye ko di sa o Dabara diya nye ko wansa ani nga ko masa fitini ni nga ko wansa nene diara mami ye no ye ne punya bani mo ni fulani bolo leiru tigi ni mo manga Dabara diya nye babu ne diara mami ye no ye ne bonya bani mogo te flaye tie beta de motie jiri ba mana bi kono ubi jense jiri ba mana bi kono ubi tawro chamo wa Dabara kono ba degere kamora Dabara fitini manga umfle santro ni karandira lajine duguni sigiri fuita kedi kanuni chenie dongli doni dawo atunga mali kuna foni jamalu barigada ka barigada ngani asiri kawkari artisi demsen huddeme ko ku boddi bila kubla yelena kangani asiri ka bolo di nyama ko bolo di ngoni kelen di beleta abada o artisi ko ba burumbe naso ulu bole no yelena ko be do foro ka sanga ga ko ira tinya mogola ali ni manifu ko ku ta fe ala ti so awga to ko wa te to ko ni denwolo ka denwolo ni denwolo mandi ele bi se mo denwolo la bi sigi ba la fule ala
e ma ye m'a fɔ dɔnkili la ko furu ka di muso dɔ la denwolo man di la denwolo ka di muso dɔ la furu man di la diɲɛ de ye bɔrɔso ye diɲɛ t'an tɔɔrɔ ye mɔgɔninfin mana sa don min ka diɲɛ banna ni dabara fitinin b'i dɔnkili da don o don ne b'a fɔ n kanubaw ɲɛna yo ne y'a ɲini fama Ala fɛ Ala kana sɔn dabaranin ni dangaden ka ɲɔgɔn ye sabula dabaranin ni dangaden ye dangaden fɛ bɔrɔ man ye ne fa de y'a fɔ n ye don dɔ ko ni ne b'i taama ko ni ne taama ni musolankolon ye ko ne bɛ nimisa ko ni musolankolon den sara fɛn ma sa ni musolankolon den balo la fɛn ma balo k'a bɛ komi ko mana Fatumata ka den wolo a ye den 100 ni den 13 bange a den bɛɛ la ɲuman kɛra den 3 ye den fɔlɔ kɛra basa ye filanan kɛra tori ye sabanan kɛra nɔɔsi ye ni talonna basa la ka bi tori ka i wuli tɔ ni nɔɔsi ka wuli ma talo fɛnɛ ma bin fɛn ka i ni fɛn ma wuli ne nana kanumaw ɲɛnajɛ alimentrice aw ni baara cameraman aw ni baara fɔlilaw yo aw ni baara technicien yo aw ni baara ne mana filɛ a ye ne to fili ye mun ye den mana ɲinɛ a ye ne to ɲinɛ mun ye den ye kalanden karamɔgɔ tɛ i bɛ nimisa don dɔ o de la ne ko a mana fɔ n ko diɲɛ man di a man di banabagatɔ la a mana fɔ n ko diɲɛ man di a man di sɛgɛnbagatɔ la a mana fɔ n ko diɲɛ man di a man di wolodennin tan na a mana fɔ n ko diɲɛ man di a man di wolobanin tan na olu ye ko ye ne jɔrɔ woloden tan ye ko ye ne jɔrɔ u ye ko ye ne sira woloban tan ye ko ye ne sira e ma ye ne tɛ sa wa ne mana sa joona ne dun bɛ segin tiɲɛ na bara fɔ ti bara fɔ laban kasi di ɲɛti dɔn ka ban baden dun laban jɔrɔ ye u y'a dan ne la a kana k'i sɔn ye n teri n'a fɔra k'i donna so kɔnɔ k'i y'a ta i donbaliya ka fusa ne ye sinɔn a ma se k'ale ma ko m'a ta dɛ dangaden ni dɔw den tɛ kelen ye munna i b'i dɔgɔna jarabini ni dɔgɔna ne to la kasi dabara la kasi ne to la kasi dabara la kasi ne ka di mami ye kanu la kasi ne di anyaba sangolo darola dugukolo darola kanu waya darola kanu na ne bentu manna ala ebi tumanna ndesani matirisi ebi tumanna haba utumanna kameramanu yo haba utumanna technicien yo ebi tumanna bebi tumanna folilalu yo haba utumanna diya ye tumaye ala sangolo darola dugukolo darola ɲanamaya darola kanu yo ne nana kanuna mama diɲɛ sanga ye n'i ye mɔgɔ kanu Ala ni kira kama Ala b'i sarola kana mɔgɔ kanu ko wari caman b'a fɛ Ala t'i sarola o bɛ ban don dɔ kana mɔgɔ kanu ko mɔbili ɲuman b'a fɛ Ala t'i sarola bɛɛ bɛ ban don dɔ kana mɔgɔ kanu ko tɔgɔ caman b'a fɛ Ala t'i sarola tɔgɔ bɛ tunu n'i ye mɔgɔ kanu Ala ni kira kama Ala b'i sarola ne nana kanu na siriwe juru ya dabara ok merci ne sitane naga ye ko sitane ka sabali ka jɔ sitane kana don kamalen na fiyewu an filɛbagaw dankɔrɔba kɛnɛ de don ok Dabara
sisan nɔ i b'i ka folikan laban kɛ an ka filɛbagaw ye d'accord an bɛ kan bɛn da ɲɔgɔn ye ok me filɛbaga bɛɛ fo bɛɛ ala minɛ maliyɛndenw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunkarankew kosɛbɛ ouais me tunkarankew bɛɛ fo o ni foli ka kan parce que ni mɔgɔ min ma tunkarankew hinɛ minɛ ni mɔgɔ min tunkarankew mago sa awɔ ala b'i mago sa ma nɔgɔn dɛ parce que n bɔra yan n y'a ye o bɛ sɛgɛn min na tɔɔrɔ ni ɲani tunkarankew bɛ tɔɔrɔ ni ɲani min na c'est pour cela que n ka dɔnkili fanba bɛ tunkarankew de ye n'est-ce pas n ye kilipu kɛ fo kilipu sigiyɔrɔma 6 n ye 1 kɛ n ye 2 kɛ extérieur la n ye 4 kɛ Mali la yan donc n ye dɔ da direct tunkarankew yɛrɛ kama ni yo la ka se o dadeli man di ni yo la ka se o dadeli man di ni ye tunkarangelu la ka se o dadeli man di donc tunkarankew b'u ka wariw ci an ma yan ko k'a kɛ min ye an t'a ko ye n'a fɔra ko ka so jɔ an b'a dun o bɛ tila ka nafolo jigi kɔ donc du coup n bɛ min fɔ n bɛ CDR Allemagne jama fo n ka fanu CDR Allemagne porte-parole Modibo Sila ka taa se an ka CDR belebele yɛrɛ Marazbach voilà ka taa se bɛɛ ma n b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya nin yɔrɔnin na n bɛ Dubaï Bɛnba Dansogo fo Ami Dor n'est-ce pas il est le seul malien Dubaï bɛɛ sanu boutique bɛ min bolo Dubaï bɛɛ il est le seul malien sanu boutique bɛ min bolo a ye déplacé an ka wɛn ka taa kilipu k'a ka boutique kilipu kɛ k'a bila diɲɛ fɛ donc a dusukun ka ɲi silamɛ don ti ko nɔgɔlen fɛ a ka sanu da ka di ka tɛmɛ Dubaï bɛɛ kan k'an bɛ kuku k'a ye kabi yan fo Dubaï voilà ala barika la an ka foli b'a ye ka taa se Ali Touré ma ka taa se tunkarankew bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔkan n ka foli bɛ bɛɛ ye donc nin ye Alu Badara Keita mankan ye communément appelé Dabara Fitini n bɛ bɛɛ ka bila la n bɛ bɛɛ ka bila la n bɛ aw yɛrɛ fo awɔ Mali kunnafoni b'aw fo baara in aw y'a dabɔ min kama yarabi ala k'aw kulufa a kana aw ba fa awɔ ala k'aw kulufa a kana aw ba fa bamananw ko ten ni hadamaden n'i ye ko o ko daminɛ n'i ma découragé i bɛ nɔ bɔ a la an b'o kɛnɛ de kan donc ka foli di jamanatigi ma ka foli di jamanadenw ma ko artiste bɛ ɲani na ko jamanatigi ko ko yɔrɔnin lajɛ dɛ ko yɔrɔnin na ye sinon minnu bilalen don o banna awɔ merci ok Badara Sadia merci beaucoup ok merci an filɛbagaw n ye kuma min fɔ aw ɲɛna depuis baara daminɛ na n diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den bange kuma de b'a ba wolo j'espère que ala ma kuma ba don an da kuma tɛ an ka lasaw ma nka o n'a ta bɛɛ hakɛto bɔrɛ fa an b'a ta ka ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ nin kun y'an ye Dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ ani Alu Badara Keita de tun bɛ ɲɔgɔn na Dabara Fitini donc a fana a ye ɲɛ min fɔ aw ɲɛna aw y'a ye ko mɛ ni da ye mɛn tigɛ da aw ye fɛn bɛɛ lajɛlen lamɛn Badara ko la sisan nɔ a ko dogolen tɛ mɔgɔ si la ni masa in man ka jɔnya joona don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔ ni Dankɔrɔba belebele dɔ ye aw k'an bɛn